faradaw kɔfɛ ani misiriw kɔnɔ salli kɛnɛ kan kabaru minnu bɛ fɔ laada min bɛ misiri caman kɔnɔ jamanaw la ni alimami bɛ mikoro ta a bɛ kabaru fɔ ani jama b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛ salli wɛrɛla bɛ mikoro ta a bɛ kabaru fɔ ani jama b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ nin de ma takbirul jama'i bid'atun la asila lahu nin kabaru cogo bid'a do lesiri t'a la faradaw kɔfɛ kabaru bɛ fɔ dɛ mais bɛɛ kelen kelen de b'i ka kabaru fɔ ni yɛrɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɛ ni salamu bilala dɔrɔn i ka jikiriw kɔ dɔrɔn i ka kabaru kɛ ni yɛrɛ kana mɔgɔ ma kɔnɔ mais k'a fɔ alimami de ka mikoro ta ale b'a ta fɔ an b'a lamɛn o a kɔfɛ an fana b'an ta fɔ ale b'a lamɛn nin ye bidiya de lesiri t'a la diina kɔnɔ ni mɔgɔ min ko umaru tun bɛ kabaru fɔ min na mɔgɔw b'a fɔ a nɔfɛ abdulayi ibn umaru na abu hurata tun bɛ kabaru fɔ sugu la mɔgɔw b'a fɔ nɔfɛ olu ni mɔgɔ ma jɛ a la u ni mɔgɔ ma bɛn a la olu tun bɛ u bɛ ka kabaru fɔ n'u yɛrɛ de ye ni mɔgɔw y'u ka kabaru kan mɛn mɔgɔw tɔw bɛ kabaru kɛ n'u yɛrɛ ye fo kanw bɛ bila ɲɔgɔn na mais u tun t'a dabɔ a kama ninnu tun t'a dabɔ a kama ko ni mɔgɔ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ ou bien nu jama k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ou bien an ka ta ɲɔgɔn fɛ an ka bila ɲɔgɔn fɛ u m'o kɛ dɛ olu y'u ka kabaru fɔ n'u yɛrɛ de ye tuma min mɔgɔw tɔw y'u ka kabaru kan mɛn u hakili jiginna u fana y'u ta fɔ n'u yɛrɛ ye fo kanw bilala ɲɔgɔn na donc salafu salihu ka kabaru bɛɛ a bɛ tun bɛ sariya kabaru cogo de kan bɛɛ de b'i ta k'i yɛrɛ ye i b'i ta kɛ n'i yɛrɛ de ye ni mɔgɔ wɛrɛ y'i kan mɛn a fana hakili jiginna a b'a ta fɔ fo kanw bɛ bila ɲɔgɔn na ani ka an ka dabɔ a kama k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ka bila ɲɔgɔn fɛ u ni mɔgɔ si ma jɛ wala o ye bidiya ye lesiri tɔw la a k'o dabila misiriw kɔnɔ bɛɛ k'i ka kabaru fɔ ni i yɛrɛ ye donc nin ye kabaru minnu bɛ fɔ a kɔnɔ